elle est là quoi ni qu'elle est perdue à Damandou Chila donc maman la joie il est là kana tafo ako ata don femi ba an fuma tan ngon cha femi kala do fuma tan be wole kana nyinga bon maman la joie ko ko manga bi na ngon che donc qu'elle est femi fali jo alou mina je vous en prie mina parce que ne bena jigide ne bena c'est prendre mina ansigila an kitemneke c'est vrai antique reso kuma be mais anyabaka imaju la reso sanfé anyabaka levu la ou ba tie kata la paju kono na fura abibika jeli do deme ari ka kuma kata fe o jeli ka segitu ngata kasula ama foti donc le no kuma tien donc polémique do ba awr dema nyokonche donc an woni mi aw deme ka teme misiya ka an yaw deme an man nimisa e boy ko da je wulan to nimisa donc na fendo ka ko femi mai on fait ba essayer ko bla nya kono karama kono femi kanata wolo ko warla an si sindini donc maman la joie ajigina fuma taka demani kakana anga nyinka maman la joie femi makala femi mandai ya sonam so onyira botugo mina ou bene alu fena kala femi mandai namo nyina botugo namo nyina bote be taka srafe donc ami ok d'accord bonne goni chef de quartier iye kuma mi fo ibi sigi kanela ni yen sigile yon nyen kandima et après tu rentres dans mon numéro si va fallu il faut quitter na live sigi karsa kama muyan yake tuni mais ninya ye dodo live be sigi kama mbeka fefe bebe ka foma nte kuma de chef de quartier mais ni bora ka réagir domina c'est que il gana faut tanto ko alu ya damina tuni parce que benya be réseau la benya bala ambanga publicité de la ambanga YouTube ko de la ambanga kulenge yele de la na ambanga kulenge yele fana la ni mogo mi ya taka nyasi yerema o yiga problème de ni mogo tekele la pi ni mogo tekele la sini awa na be mogo mi kungulo la ko ne ni musokoroba imbe na je chef de quartier furu be ibe muso furu ba furu sa obeta u sen fly amite inana ndeme alhamdulillah ma fo kama ndeme de parce que fisir wala a ndeme kelela bona ndeme tanto bona klara ka ke njuguye ni mogo nyinkeri njuguye bo awbi mabo nyogona bonya ani karama kama dans la respect konana parce que ni rete sera duguma de chef de quartier o de la ne ele la sanfé bebe ka kuma tanto ni fana kuma na duguma de ka dese o de la ne fana ele la ambe de desera kele go inata anta an kunta faga ele sanfé mais ni kele ele la sanfé jone la ni kele sanfé mo mi na ni kele sanfé be ba tigi do mu na uto fo oni an ko kan bora ko ka depuis dibiga live ka di joli anyan ka kuma dambe erenyo na ina fo sedao ina fambe sedao de corona na tato nous sommes pas sedao ante sedao de kuma be ni kuma kele chef de quartier wallahi ni be expliquer na fali ere nyana aya be la me ni taru fali be ko were mi no fe tuguni ni be expliquer chef de quartier mi fo de fali de be ga beto indoro be ga tani sira indoro apana c'est tout be ga beto c'est tout alou est-ce que tu y prends pour premier tien fort ouais ça va non tiens nem c'est la deux fois il me dit mon frère il me dit attends quand fallait pas finir non c'est bon ok comment il faut y tien fort voilà ne se ga jigi wala chef de quartier mina alou il me dit kana jigi folo ne fallait ni ma jigi be na la barake il est déshervé je vous en prie mon frère je vous en prie mideli il me dit en kana jigi folo alou obe kele on boulot on y be fin bela ko tiena galon benye bala donc fin torido anti sera foko ami ok j'arrive vous m'attendez ya fala chef de quartier fallait agito alou ouais ami fona ouais aka bel blatel bo fuma takana ni fuma ta yella shuri katel me ni check la kuma na ibi kuma do dia mani ni ka kuma do la donc ni fuma ta tan sala Fatma ta tia mo ko ga mo Fatma ta tena yele parce que Fatma ta ba do a to ko kono ni kele ba ni kada ya mo depuis wakati depuis mo la bia wakati mo wa jol ouais Fatma ta be yele quoi mais Fatma ta ne fe ga mi fo ne nana do kele kono ka nyesha mo ko kana na fo ko no ko me ka bia ka quoi no ko nta parce que mo ko mo do a hina ta era la quoi ouais ibina mea ouais ne be fe ka mi fiena de fait que maman la joie yelena ale ya tafo ako kelete ale fan fe tuguni parce que ale ya haramuya bon alo fana segina o kuma kele inde kan maintenant sisan comme wele bilaru bedema mo ko fla nana olu ta nyefo kaba donc ni Fatma ta mana problème ta la jigina ta la quoi parce que abse ka ke abse ka foko non ale ma live yi abse ko olu kuma nu fana foko fe quoi on sait jamais bon ibe tandi ama akera siniyo akera domiu ni live sigi na doni ga live kono domina ube nube live partatama abe na
afana ba ta ɲɛfɔ n'a ko ko kɛlɛ tɛ yen nɔ donc e b'i sigi i b'u lajɛ don min na ni min yɛlɛnna min ka terrain kan donc n'i b'o ta k'o gulon ka min k'o la i b'o k'o la quoi et puis alu fana y'a kan d'i ma sa ko ale tɛna a kɛlɛ tuguni ale tɛna jaabi tuguni donc ne bɛ se ka min fɔ alu ɲɛna hali ni alu ye a ka kɔrɔmatigɛli video min ye k'a fɔ ko video b'a kan ou bien alu y'a ye k'a fɔ k'a kɛlen don k'a gulon a bɛ k'a nɛni a ka video ninnu ta n'a bɛ se k'a ci ma cogoya min na a b'a ci ma i b'a lajɛ alu kana réagir mama Lazoya kana réagir u k'a ci e ma dɔrɔn de fait que e kuma n'u fɛ k'u k'a jɔ donc ni min m'a jɔ e ka liti o de donc i b'o ta n'i b'o kɛ cogoya min na i b'o kɛ ten tɔ quoi parce que n'i ko k'i bɛna bɛɛ ta sisan nɔ ko non min kɛra mama Lazoya ko ale bɛ ka kɛlɛ kun min na ale t'o dɔn bon n'a fɔra sa ko Fatumata kana kɛlɛ in ɲɛfɔ kɛlɛ in dun ɲɛfɔra siɲɛ joli parce que ne bɛ live ne ye Fali ka live suit n ye Dibi ta suit n ye ale yɛrɛ fana ta suit donc an tɛna an si kɛ olu kelen ka fɛnw na quoi olu musokɔrɔba n'a fɔra olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na sa olu de kan ka anw na di k'a fɔ an ka bɔ ko fasuguya dɔw kɔnɔ quoi bon n'a fɔra k'olu yɛrɛ de y'o kɛbaga ye bon je comprends pas quoi en fait i y'a faamu donc kojugu tɛ bɔ dugu la ten gansan quoi ni u ma sɔn u bɛ faro cogoya min na réseau sanfɛ an b'o de sira ta dɔrɔn a banna quoi parce que Musa ka tɔlɔlen don mais kɛn t'a la quoi voilà. Kɛn t'a la dɛ an tɛ ɲɔgɔn tɛgɛ fali sen kan dɛ u t'a la quoi a bɛɛ ye ko de ye ouais Morgan i falen don oh kɔrɔ Tunkara merci i falen don kɔrɔkɛ k'an to bɛ n bɛ fo Zuska Suka duma n bɛ ɲɛbɔ fɛngɛ wolo kan n bɛ ka kuma wolo bɛɛ k'i Mama Lazoya kun bɛ yen bon ne bɛ min fɔ dɔrɔn dugulifaniw ka concentré Maramba ka sini clip ma ka sini muso ka clip bɛ c'est très important Fatumata ka côté la bon i b'a dɔn Sele Katɛrɛ ne tɛ quoi a ma di ne ka ko n ka n da don nin ko sugu in na n ye n da don a la e dɔrɔn de ka live kɔnɔ quoi ouais c'est vrai parce que don maloya ka bon quoi i ni maa ka jɛ ka tila ka n'a sigi a ka fɔ ko alu ye sɔntigi ye Mama Lazoya ye sɔntigi ye mais u kɛlen ni mɔgɔ minnu jɛra u ma deli ka sigi ka ko karisa i ka voix vocale bɛ n bolo n b'a jouer u ma deli k'o kɛ quoi bon Fatumata ninnu ka jɛ a ma tɛmɛ n'a cayara quoi a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan quoi e ni maaw ka ɲɔgɔn dɔn kalo kelen kɔnɔna na ka tila ka n'a fɔ k'olu ka kumakan b'i bolo i b'olu jouer diɲɛ mɔgɔw ɲɛna quoi a maloya ka bon Morgan mi ka kuma tigɛ quoi numéro 1 i bɛ live kɔnɔ yan i bɛ tila ka demande ci n mago b'i la quoi numéro 1 parce que i fana tɔgɔ bɛ ko in kɔnɔ quoi numéro 1 voilà Morgan continue an tun ye Safifanu de ale muso ale ye Safifanu de koyi olu ye dagabanaw de kɔrɔbinɛw i b'a dɔn Fatumata ka côté la quoi franchement ne de tɛ fɛ ka kuma kan n b'a dɔn don min na n'a ma n ka jinɛ ɲuman sɔrɔ yen don min na n b'a dɔn a bɛ sigi n'a conséquence ye quoi parce que n'i y'a ye ne tɛ ka kuma n y'a fɛn dɔ de natura la quoi mais n b'a dɔn tôt ou tard n bɛna kuma o sinon bi ma mankan bila sen na n ma n da don a la foyi foyi n ye n da don a la e dɔrɔn de ka video kɔnɔ ne bolo n ko Fatumata bɛna kɛ hakilima ye ne bolo a bɛna kɛ hakilima ye i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn quoi i bɔra i ko u ka voix vocale b'i bolo u m'i jaabi i ye kuma bɛɛ f'u ma ni kumana ma n'a m'i jaabi n'a mɛ gasi ma n'a ma siri ɲɛ quoi a y'i gasi sigi n dun b'a dɔn Mama Lazoya t'o mɔgɔ ye k'a fɔ k'a bɛ siran Fatumata ɲɛ alu t'o mɔgɔ ye k'a bɛ siran Fatumata ɲɛ mais n'i y'a ye u bɛ ka to u bɛ ka gasi de sigi quoi adamadenya gasi bɛ fɛn bɛɛ la quoi hali ni maa jɛra de miniti 10 kɔnɔna na quoi n'a ta ma s'i ma aw dun farala farako ɲuman quoi i b'a dɔn hali ni fɛn aw fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma sugu dɔ bɛ yen kana sɔn k'a fɔ quoi mais karisa ka voix vocale bɛ n bolo o ye tigɛnsoya de ye musokɔrɔba in yɛrɛ ne tɛmɛna a ka video dɔ la kunun si je me trompe pas a ka video tun y'a b'a ka direct dɔ la ko mɔgɔ 5 de don mɔgɔ 5 bon nafa jumɛn bɛ nin na réseau Zemo karisa i bɛ ka min fɔ tiɲɛ don karisa i de ka jugu ninnu ma a bɛ mun de se mɔgɔ ma tigɛnsoya dɔrɔn vraiment ne ma Maramba fana ye k'a fɔ ko Mama Lazoya ka ko ye n tɔɔrɔ ma Safi fana ye ko Mama Lazoya ka ko ye n tɔɔrɔ ma Safi fana ye ko anu ka ko ye n tɔɔrɔ mais non e kana tilegan fɛ bon nin fana kan ka kɛ leçon Mama Lazoya ma quoi aw kan k'aw jɛ ɲɔgɔn fana wolo ma quoi n'o b'aw fɔ aw fɛ k'a fɔ i ko ka di quoi k'a da sɔn ka gɛrɛ a bɛɛ la quoi ne t'a dɔn Fatumata ye ninnu ka numéro sɔrɔ cogo o cogo a tɛ se k'a fɔ ko Morgan ka numéro b'a bolo mais parce que a ka tante de bolo a ka tante de bolo mais a ye dan sago ne y'a mɛn a la don min na karisa ka kumakan bɛ n bolo karisa ka voix vocale bɛ n bolo ni hɔrɔnkolonya de ye quoi
na fati ni kusuku nuna ini mogo jira kana tasi ni mama la joie confolo bola Fatma ta jabi kele me wula maramba YouTube de no fe Fatma ta maramba clip ka nga bla sini le sini duma de iche siri il français mi publicité la ken live mene rafu maramba fanu angata YouTube kono billahi iche siri bara drone do alu ye tofo afra ye baraka ma fa ye barake ala re bado ye maramba fande nya ni maramba fanu be live ke dongo do nya bi ga bara law unya bala me kele me ma wuri ni YouTube ko ne no fa ko clip million de vie ke ko alu tofo la le to ma fode mama la zo tofo la le to ma joro na fadme de réseau joro la na fadme de bala na fadme artiste de ma publicité là dedans il sait que publicité là dedans c'est tout mais ma sœur qui meta muso ba to tie ndimende mama la zo ani akumero do la no mo be nyona une fana ka bo ka to tie on fana ba fo kasa jogo mai tieni fana mai sa na fatola na tamasi me kanga mununga sabali quoi ato do ga sima quoi vraiment ato do ga sima e ba ti fréquenter mo no ka na nya mina sini ala an kisine te fe ri kele de le mbaro ni ko ma da sira la ko mena le de nke ni bo lay du tay ni ko ma da sira la billahi taala mbe sen do la quoi siba do kono te la ni ga Morgan bebe ga ka Fatma ta ka maman la zo ni mo do mani meta je ko ni fa mbe nda sa ko fo muso bayma il est temps ça s'arrête abe dabla de jagoya abe dabla de nyaba video te metola o belantara mais sinon c'est bien ka kuma de meni ya intaka kuma ari bimbe ka Fatma ta gasi de sigi muso ba to ni na kun kele na te kele tani ka sirai fo a jeuri mama la joie na live sigi kama ka be kumima quoi au te catégorie kele au te mo sugu kele au te nyogo soro fosi mama la joie ka fsanie signé ba kele parce que ni muso ba me je horo nyala ni tama sama tete sima a bebe femme a bebe kala ba be munu mais nous on a dit lundi mardi mercredi rati jo fade ngana ko ko kuma kan bibolo jonde be dayla tukuni kuma me dala tukuni mo aussi ka tun sigilo no ku kono ne parce que ni koni ale folo bole ga fo kono aka kuma ga me bolo ça veut dire que ale tun sigilo no ku kono de c'est comme c'était un plan en fait ko enregistrer OK na pas de Morgan 2 minutes quoi mina ni nyinga folo on mo be numéro 1 quoi parce que clé fana le fana mega alu blo bon d'après mes enquêtes les gens disent que non Fatma ta le ba le bla fana ga alu blo or ga le dream et du le fani bon je sais pas avec alu blo cause mon kele na quoi je sais pas mon temenu ni nyonche alu fana be live ko na no maintenant numéro 1 et ga micro dial quoi il faut le no parce que nya ni ga kuma ni mi soro quoi voilà ouais faut le follow wallahi ko be ko c'est comment ouais ça va ouais ça ouais comment ni be ouais non bon ko clef la na ke fana ko me kana kono Fatma ta kuma mun ni mama la ko kuma mun biya ouais il faut le no solla bon partir ke fana be ga lu glo bon mo ko kuma fo ta ko Fatma ta de ki blai be ga lu glo quoi bon moi je comprends pas quoi même dans mente qui là quoi je sais pas comment te menen ini alu fana cha quoi ok donc la fa au be fole follow nini aluga ko je sais que Fatma ta nana soro nini aluga nga ko la ko na famia ouais voilà depuis aluna no kura ni ani général le roi je sais que be se ka titre la long ouais mais général do ouais c'est un frère à moi c'est mon ancien soldat ouais voilà nini général me lève aussi aluga depuis aluna maramba ka côté là atuma même pas 2 semaines en lève aussi dans aluga na famia mais cause du ouais ni ben nana quoi non en lève aussi dans na chogodi en quoi en lève kono d'abord en red du fanu affronta à la folo en Congo aluna na kabo modo ka jekulula donc aluna na avec na modo saboter ngoni ba nyini duguli fanu fe aw ka to duma aw ka tapotel gem mo shikana yele ka ta fo ki bena ali defanu ko ta o ya soro pour clairement boka annonce ke folo ko mo shikana keta de est-ce que be ganga kuma fam ouais ngo parce que ko ina na ke polémique dungodu ngo duguli fanu sin ko tete bala ko ngabe fo ko alu tume bugin ka jekulu kotika bo bi anana tu ka jekulu kotika
bon avec deux de ka publicité kaka ke bon n'a fala ko luka mo be yela bon chromatique lu be ka ke woni akona na wulum na ngabe ka koloro e Mariam Bama quoi na famia donc depuis wa il a ni tu le lève de sigi aluka au coson na famia ngo parce que avec na bo jekulu de la ni jekulu mo kelela ni ma fo ikulu kelele mais ikana na fo ki bena doka artiste ka côté ka ki be ko deme ki dugo ka mo do ka fani kele ko ça c'est pas jouer à voix ngo pi fana ngo an yɛrɛ ka fanu be yɛlɛ o live kelen kɔnɔ ka tigi sigi nana kama gumane ko nga halu tɛ sunɔgɔ donc ne ni général de tumo o live sigi donc antolo live la lona la mangamba ni mangamba yɛrɛ de ɲɔgɔn o sɛbɛ mangamba tagalan sɔrɔ live la ko a aya ka ala kama ka yin facɛ to ou bien n'a ma fɔ ko facɛ a y'a fɔ ko kɔrɔcɛ de ka to ti ko déjà quand tɛ polémique kɔnɔ tuguni kan fana tɛ fani ye ko donc kan nana de kana aw dɛmɛ k'aw ka publicité kɛ ko sinon kan tɛ fani ye quoi ouais allo yɛrɛ général nation ka alu photo jigi ne yɛrɛ général dal ngo ni mangama nana ka photo jigi ngan ka photo jigi quoi ngo longere ngan bɛ tɛmɛ chiche in to yi ala kana wuli sa koro ouais c'est là comment Morgan ouais numéro 1 il be fait qui jabe quoi ya si ya follow ni kan sur vidéo kono et puis raconter c'est ma première fois nga se ka fenye quoi mais mi fi makolo wa kuma ko misiba be dimi to ayre la ka nono bo quoi ouais le Morgan Feni ne do fu Madame Bama ali sini be se ga mais ne mi fo Safi Jabatema ne mo no na fu Madame Bama parce que ne ma Madame Bama saneni mais Safi ko ka ya fara ne ma mamu ko ka ya fara aluma aluma na ke chromatique likela chogo ngo ibi jode ma ta ka sema quoi le bolo depuis aluna na Maramba Faniala amire Maramba Fandi parce que d'après mes informations follow yani fenge ko nga wuli alu ku Maramba Fandi ouais hina de ase jelmuso do no fe o hina kelen ngama jelmuso do no fe mo ko lu tatoyi ababeneni afabeneni franchement alu yere de ka manere en se mo jelmuso en se na quoi parce que na fait que alu ça me plaît pas amadjanye bi amadjanye chini maman la joie fana acti nga vidéo kumbe ngomi kira maman la joie la ata mérité ouais le vidéo que plusieurs fois ni kira maman la joie la ata mérité mais alu yoko alu be chromatique mi fait OK iba do artiste ya kono artiste mako be fani bela artiste ta no fe moko gen quoi artiste mako be jamande la ouais mi nga gele ibe jelmuso no fe ka deme fani ni banani de ka gele ni fe bela jele ouais ka fo ina na jelmuso do no fe bela do no fe kana ay ko moko do no fe be fani ni banani na ina na fana ko tele be fani ni banani na o te imagine mai mais mo sita fo ko alu yere be jelmuso do ta to ma ne Morgan yere alu ka vidéo kono souvent alu yere ba fo ka be ne la jigi nyakili bala artiste do ka fan de la ka ne enregistrer ntara fe domina ngo parce que ngone beta alu ka vidéo kono alu ko kale ni ale te jelmuso do ka kangono mais na be vidéo la ko jelmuso to kana fa ka vidéo kono jelmuso to kana fa ka vidéo kono alu yere la ko fo ma plusieurs fois na le be vidéo la ale ka vidéo kono ko ne kana songa jelmuso do to fa ka vidéo kono alu be chromatique like mais alu ni mo me nyona ngol be ka sigi alu banende mais alu be chromatique like alu ma fo Maramba Fani kele ka va yende me ka fo do be kan kele anga franyo ka ne ma Maramba Fani fo ko alu ba be kaneni ka nga bo ka alu défense ta mais non anga assumer toujours ne bolo artiste mako be fani na quoi amako ta ka fo ko mo ko ga awu mun be dugu fani ala awu fani wede ne te fani mais awu fani parce que awu ma changer ka be Maramba no fait toujours mais toujours ne kelme mi fawe quoi aya ngini dro ni mo ko na ko côté la ba tikila je quoi na tra fani ni banani ke parce que ni o ki be fani ni banani ke jel muso do no fait na ma mo ko ba no fait na mo ko shitu ga no fait fani ni banani bi artiste ni be mo la de bo mo shit sa ko Maramba ni bolendo na ko be Maramba kanu ba ni bolendo alu fana fe mo sa ko alu ni bolendo parce que alu ko adi artiste be la jelen koro mais ça ka cause be la jelen parce que mo mi do yele ko mo do
Abisaka Fanou fana motivé, encouragé bala toujours. Il a des motivations, Gachaka me motivé Waratibe. Et quel est la cabe vidéo que Fanou motivé? Morgan imtida mi kuma do fo mo ko ni duma sun mo kata amina mi foina on bi erizuka mo shika do mekle tan kono ne fali koti et pourtant fra mo nyene ni mo ga do mekle tan kono abise ke ko de bisika tem ina on nyokonche o sabula ibisika da on ma mine kadum me ka fo on ta jo kasani dama na dolbe mo do bolo kan na erizu sans fait ya son nom fait sutura que ça soit un tchea ou en photo ou en Fallou, fallait. Attends, mina. Imtila. Antisla mo réseau sans fait. On est out de mer. On fait nena. Ka on banni kada oma. Awo et pourtant non fo ne fali. Ay coucher chamata ka awi. Ay keleke sans fait ka keleke drum awi. Ni bibina. On bi intervention na or demande ngoche. Entre les partis piliers. Oui, entre les partis piliers. Quand on faut qu'on on est bécassaka, ne fallait côté. Ne fallait pas sonner sur le mombolo. Ou ne fallait. Imagine mombolo. Atia trana blaura quelqu'un. Absé que fond de bitume falche. Et on fait le mot, même n'a qu'à blanc, n'a morbe, à canane. Ati. Donc, on peut au demain. À canaka, on y a qu'à faut qu'on ait un temps perdu canal si il y aura qu'un fola. À cada on y a qu'à nous taquer ferry. Parce que jouera pas aula, mina dramatically. Jouera pas aula, mon biga au belé, woni fait. Tu as aussi à nous revoir loger, Catagnon, Droya, Cagnon la gauchi, et à me rombe qu'elle a la coulée bibina. Ou le flé, ou bouga laisser konon, ou bouga tranquille konon, ou d'être fouille là. Mais mon autre s'inquiète. Ali, et c'est le niveau d'un comment faut dire numéro 1. Mais ne le bembolo fla dango ye kwa na so ni be ga alu doya en tant que alu na ki soro mariamba fanna akira chugo kami ba nyamugo defle ni alu e fenke na manye message chama a koro ibe ga ni ka manye kwa mais kana fo kiba a live ka kan ka to ka doya ka a décourager kwa tiwano na na manya dro ba inbox kono dro ka fo alu be ka mi ka manya u be ka message chinera ma ne message chinera ma dro inbox kono dro message privé dro directement ne bi jabi message yi répond parce que ne ko kiba ketan quoi abe mo ko décourager et puis mo wore de fana la sigi mo wore de sigi ndo alu fana kono fo ala kunga ni ketan fo ala kunga ni ketan mo alu fana c'est fen effort ko la aba se BDK maramba côté là hani ma fanu alu mansaneni alu tna réagi atna koshini parce que te fo alu ma fo ala kungi ketan donc ele kanga ke mu bagay surtout mo mi nana ino fe ulu wele nga ulu wele kana o de bugoli ga di ko kibe ulu genga bugo itisa ga soro de men ya wele kana bisa gi sago soro la alu de nana au no fe abe ga ga jeli muso deme korone bolo ya ko kuna wolo de merci ilo ta yani ka tan kuma yenda ni ka kuma yoro do jabi resor ka temeni ka kuma yiwa Morgan alu flani nema netu depuis mangamba bola kata avertissement la en général ka live kono ni alu to yiwa ima famu ya o be ka fo ko mama Fatma tam be ka ne bla ka alu neni ma fa ina contacter ni mama Fatma ta che ko ni be alu neni quoi ka fo ko contacter do de be ni na che ni aba fo ni na boy alu neni o contacter ni na che quoi mama Fatma ta de un red d'abord mangamba kuma la ni live kono domina mama Fatma ta de ni kamishay blani ma inbox la ko ni ka numero chama billahi ka kangar dani alu yere ka ko la ko sobe ima famu ya numéro 1 la message ne ben ibado tungo do ne bi level la ita luglo ne be glo so ne katia basique alu toujours donc liti wrate bola dis-moi iba se kan la me afal ni ne be kan comment de justifier ni la me OK facile on t'écoute voilà donc Morgan
ne yɛrɛ tun bɛ alu ka live tigɛ ne b'a bila n ka compte kɔnɔ hali ni donna ne ka compte kɔnɔ duguma i bɛ alu ka live ye ne ka compte duguma i m'a faamuya mais ne nana ye ne ye lagosili min na alu kan n tɛ mɔgɔ tɔgɔ dugu dɛ parce que n tɛ s'o la quoi n ye cɛbakɔrɔ de ye n b'a fɔ arama ninnu bɔla arama wele u bɔla ka live dɔ k'o kɔfɛ kan tɛ kan ye u ma kuma min fɔ u ka live kɔnɔ quoi u ye n ta n tɔgɔ ma o fana ye live mɛn alu yɛrɛ tun bɛ live in kɔnɔ i m'a faamuya alu tun bɛ live in kɔnɔ arama ninnu fana ye n dɔgɔya kosɛbɛ u ka live kɔnɔ ko vrai ne tɛ duguli fani ye alu nana a n'a cɛla o ye min ɲa mariamba ye ni m'o ɲa ye da n fana bɔla ka n ka live sigi oui c'est vrai alu nana a ye min ɲa mariamba ye ni m'o ɲa ye mais mariamba mako tɛ ɲacɛla mariamba ka de ko bɛɛ de y'ale ka fani ye ale ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la quoi voilà ni mariamba mako bɛ mako ɲa mɔgɔw la a tun bɛ d'a jatigiw dɔrɔn de ma a tun tɛ faniw jate quoi n m'a faamuya mais kɔsani na ne yɛrɛ alu bila pewu ne tun b'a ka live bɛɛ tigɛ k'a bila n ka compte kɔnɔ mais ne nana ye ko mama Fatumata ye live dɔ sigi mangama nana ka na live sigi ne ka bannen tɛ bannen a ma min la ne ka ko mama Fatumata de bɛ ka ne bila ko mu kalitilahi ne tɛ alu nɛni a lɔnna n ye demande k'a ka live kɔnɔ a man ta n m'a faamuya n nana live sigi sisan n ko mangama n'a y'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ ko Dɛmisi de Hero ani ni mama Fatumata olu de bɛ ka ne bila ka alu nɛni ni ma nana prévu ye ya rabbi bilahi bɛɛ ni b'a fɛrɛndan isa taroni la Loco, i m'a faamuya ne question kelen dɔrɔn de poser numéro 1 ko numéro 1 i bi yafa ma Ala yɛrɛ de kama ne donni la i b'a fɔ ɲɛna ne mun kelen pe de k'i la n'i bɛ ne dulon kan fa ni ba nɛni n bɛ fɛ k'o dɔrɔn pe de dɔn mangama ne ba nɛni e ni alu nɔfɛ yan e m'o live ya mais o kuma la ne de mangaba bila k'a k'i ba nɛni yan mais mangama y'aw ka convoi de ye o mangama de ko la preuve ne kɛ n y'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna bi depuis n wolola ne ni mangama ma deli k'a fɔ ɲɔgɔn ma alo depuis Ala ye n da depuis Ala ye n da ma deli k'a fɔ mankanba bɔ mɔgɔ kama depuis Ala ye n da n t'a ka numéro daminɛ dɔn ko n ma taa laban ma ne tɛ mankanba bila baara la quoi sani ka n ba nɛni i b'a fɔ n ye fɛn kelen min k'i la de ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de dɔn pourquoi e bɛ ne ba nɛni i bɛ n dulon don o don ka n ba nɛni est ce que n delila k'i ɲininka n bɛ fɛ k'i ɲininka dɔrɔn de min na i b'a kɛ wala mun na n fana b'a kɛ dɛ parce que mankanba de ye ne guloya ka ne ba nɛni e aw fila bɛ tɔgɔ tun b'a la alu na a ko ni tusala alu la ani e mama la joie ko bilahi i b'ale mankanba lɔ ni ye terrain kan i m'a faamuya mais ne bolo i ni mankanba kan aw de bɛ bɔ mankanba de y'i ba nɛni i ni mankanba de b'o kɛlɛ kɛ ne t'a dɔn ne bɛ n ta min sɔrɔ o de la ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de dɔn mankanba ye ba nɛni e de ni mankanba bɛɛ fantôme ye aw bɛ ɲɔgɔn ba nɛni de ne t'a sɔrɔ yɔrɔ min b'a la de ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de dɔn numéro 1 baro i ka kɛlɛ ninnu filɛ nin cause t'u la quoi bon e tɛ se k'a fɔ k'e bɛ jɛkulu kɔnɔ dugukoloya kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ dugukolo kɔnɔ e bɛ ka tila k'i bon ne bɛ fɛ k'e ɲininka chef de tɛgɛ olu la i m'a faamuya fali ye mun fɔ i n'a fɔ e bɛ réseau sanfɛ n'o y'a sɔrɔ e maramba fana ale bɛ ka baara kelen min kɛ pour que e tɛ se k'o kɛ non o kana ka kuma tigɛ o parce que n'a sɔrɔ vraiment i nakun ye de k'i bɛ maramba faniya de kɛ i bɛ maramba de mɔgɔ minnu bɛ ka fali yɛrɛ e ka lutte yɛrɛ ye mun ye juste sur le milieu domaine in kɔnɔna yɛrɛ la e ka lutte ye mun ye domaine maramba duguliko domaine de la ka na n ka téléphone don charge la quoi y'a numéro 1 fiye quoi. Aw bɛ ka ne ka kuma de tigɛ. Aw bɛ ka ne ka kuma de tigɛ. Faites très attention. Faites très attention. Mais il ça Morgan il ta ne bɛna kuma kelen adressé e yɛrɛ la fɔlɔ. Mangama da de ko ni touché la alu la ale bɛ bɔ ale b'i bannen. Manɛgɛ u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi. Du kan tun bɛ bɔ mangama ɲɛna a mangama n'i bɛ taa kɛlɛ kɛ i ka kɛlɛ kɛ mais i kana ne tɔgɔ bila kɛlɛ la. Mangama ye ne ka compte ta k'a gulo yan. Heure kelen a bɛ ka ne ba nɛni a bɛ ka ne fa nɛni alu y'a ye mama la joie y'a ye
u bɛɛ tun bɛ live kɔnɔ a don mais mɔgɔ sɔn u ma bɔ ka kuma u tun bɛ mankan ma ne kɛlɛ ko parce que ne y'a buruja o a ye ne kɛlɛ de ko parce que ko ne ye dɔ fa numéro 1 Maman la joie ko i ma sisan Maman la joie k'i ma sisan ale ma mɔgɔ bila la o Maman la joie y'o f'i ɲɛna sisan Maman la joie ni mankan ba bɛɛ ko yɛlɛma quoi a dɔn mɔgɔw k'i dɔn voilà numéro 1 i b'a dɔn ne bɛ se ka min f'i ɲɛna alu nana i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ bɔ duguli fɔ tɛ ka fɛn dɔ de faamuya mɔgɔ ba de bɛ ko la olu t'olu bannen olu t'olu nɛnɛ olu b'olu hakɛ ka ɲɛri game de don ni mɔgɔ fana bɔra olu ka yɔrɔ la ka na duguli la an tila ka taa olu de kɛlɛ o bɛ komi bezi anw fɛ yen nɔ an bɛ taa u b'a fɔ k'an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na a b'olu kɛlɛ sugu ninnu de éviter ka bɔ duguli la quoi e y'a faamu wa voilà parce que wagati bɛɛ orobo filɛ orobo kun fɛnɛ olu bɛ orobo minɛ ka ɲɛ a t'a fɔ yɛrɛ k'a ye bannen da orobo a dabila orobo a kɛ tan olu bɛ orobo to yen nɔ u ka continuer mais alu nana depuis alu nana fɔlɔ duguli fɔlɔ bɛ ka dɔw bɛ ka attaquer u bɛ ka attaquer u bɛ ka attaquer et pourtant alu nana ka bɔ minnu kɛrɛfɛla la dɛ olu de bɛ content parce que aw bɛ ka alu nɛni au lieu olu dusu ka kasi olu bɛ ka content de bon game ye fɛn dɔ a bɛ game de ɲini a b'a faamuya ka na girin ka kɛlɛ kɛ ten i kun fɛ quoi e y'a faamu wa e bɛ ka to ka mɔgɔ minnu gɛn e bɛ ka to ka mɔgɔ minnu gɛn a ma ese cartel ka live tera tigɛ en tout cas ale ka live bɛ sɔn ka tigɛ quoi na ne tɛ ka foyi faamu vraiment mais numéro 1 i janto i yɛrɛ la quoi kana sɔn ko sugu ninnu ma quoi i y'a mɛn wa ni mɔgɔ nana aw côté la quoi a fɛngɛ dɔrɔn i n'a ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn i b'a dɔn dɔ maloya ka bon quoi k'a fɔ ko aw ne ye maraba fan ye maraba ka publicité ka diɲɛ quoi mais alu bɛ ka fɛngɛ minnu kɛ quoi ne b'a dɔn ne tun bɛ artiste milieu min kɔnɔ quoi ne a écarté ka bɔ a kɔnɔ dɔɔnin quoi ni ne ye ka n da don a ko la tuguni fo ni n bɔra ka na jelimuso dɔ ka publicité kɛ fo ni n bɔra ka na n bɛ fɛ ka question dɔ adressé mais ala falen ni baleni n bɛ kuma kelen a dimi ka bon dɛ a dimi ka bon trop alu mana fɛn fɛn kɛ dɔw ka inbox kɔnɔ i kɔrɔ de don alu ka kɔrɔ ni ye dɛ alu ka kɔrɔ ni ye n t'i nɛgɛn quoi i kɔrɔ de don dɔw ka inbox kɔnɔ alu bɛ ka min kɛ a man ɲi n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ de b'i kɔfɛ fana mɔgɔ minnu bɛ ka taa kuma duman f'i ye k'i bila fili la quoi n'a tiɲɛn'i bolo don min na o mɔgɔ kelen de b'a fɔ ko karisa e ye tiɲɛnikɛla de ye karisa e tɛ ɲanikɛla ye e t'an ka artiste fɛ o mɔgɔ kelen de bɛ tila k'a fɔ duguma o b'a fɔ duguma i bɛ ka baara min kɛ a ka ɲi dɛ mais n'a tiɲɛn'i bolo don min na o mɔgɔ kelen de bɛ tila k'a fɔ ko karisa nin ye tiɲɛnikɛla de ye anw bɛ nin don a mɛnna i y'a mɛn wa e b'i janto yɛrɛ la ni alu ninnu ka côté la kɛni ne m'a fɔ i n'a kun tilenna ye kelen ye quoi mais a y'a essayer dɔrɔn aw ka ɲɔgɔn faamuya quoi a ye ɲɔgɔn quoi i y'a mɛn wa mɔgɔ kelen tɛ se yɔrɔnin kelen tɛ se ka bɛlɛ ta quoi i y'a faamu fo aw ka fanga de fara ɲɔgɔn kan n'aw fanga fara ɲɔgɔn kan aw bɛ se quoi. numéro 1. i sɛbɛnni k'a ye réseau ko ɲuman dɛ sinon a man ɲi kan chef de caractère ne bɛ fɛ ka question non ilo ne b'a fɔ ko question jɔn de y'a fɔ i ye ko mɔgɔ de bɛ ne faamuya ilo wa i ka question posé parce que n tun b'a ka live duguma su la aw ko parce que a l'heure an tun équipé nin de bɛ quoi aw ko ko dɔ de bɛ ka ne pousser ko ka bɔ ko ne bɛ ka alu nɛni est ce que a prévu b'aw bolo ko dɔ de bɛ ka ne pousser ka bɔ. non non mais i b'a dɔn numéro 1 parce que k'a fɔ k'i bɛ question posé ko jɔn de y'a fɔ i m'a fɔ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ne bɛ se k'o f'i ɲɛna chef de caractère ne bɛ se k'o o mɔgɔ kelen de bɛ tila k'a fɔ ko anw bɛ nin dɔn ni tiɲɛnikɛla de ye voilà aw bɛ ka mama fɔ nin ye o t'a kuma a bɛ se ka kɛ a bɛ live kɔnɔ yan quoi dɔw tun bɛ ne accuser ko ne ye maramba fan ye mais sisan u nana dɔn k'a fɔ ne tɛ fan ye quoi u nana dɔn ne ka kɛlɛ kun ye ne ka lutte kun ye lutte qualité min ye mɔgɔw y'a dɔn minnu bɛ erreur kɔnɔ après u nana ne ka tiɲɛ segin ma maintenant n'i bɛ ka lutte kɛ n'i bɛ ka fɛ hali n'i bɛ kuma la live wɛrɛ kɔnɔ ou bien n'i bɛ ka live sigi n'i ka live
Ok, avec famille quoi. Je sais me connais me ka min fo mo nyana doron. Mama Fatmata a tele kele ma fo ko ne ka alu kelere. Wa ka fo ka be war dine ma ko ni ba ko kele. Abes wala abes ro ni tadi ba ko no sino bi. Apa ko wa fo we mo ma fo. Mo ba ya. Ayo jomena kuma do fo sam. Aina memena kuma do fo sam. Jongono mama Fatmata ko no baby to Afrika warchi mama Fatmata ma Europe ya. Chef de quartier. Ne bɛ kuma numéro 1 de ma sisan numéro 1 comportement de ko la ma ɲi dɛ i jɔ kana ka kuma tigɛ jɔ kana ka kuma tigɛ lamɛn lamɛn kana ka kuma tigɛ sa an b'a changer sisan numéro 1 problème bɛ yen lamɛn i jɔ kana ka kuma tigɛ i ka micro minɛ i ka bani tɛ bani tɛ awe Ayah kan lagi kele saya aina mi maramba ka c'est bon akanta appartement de kuma de kana mɔgɔw ka kuma tiɲɛ ok maintenant non lamɛnba nin kuma fɔlɔ mais e ka kuma n'a ye voilà kuma n'a ye kana kɛ ni dɔgɔyalima ni fɛn ye quoi mais n'a fɛnɛ bɛ tila ka layɛlɛ quoi non ne tɛna dɔgɔya o parce que b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ si dɔgɔya TikTok wa mais an ka tɛmɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna yɛrɛ dama kelen min kɛ a k'a dabila nin tɛ maramba fani tagabolo ye hali numéro 1 bɛ min kɛ a bɛ voisin ta u bɛna dɔn a ka compte kɔnɔ ka duguli faniw dɔgɔya mɔgɔbaw bɛ yen mɔgɔkɔrɔbaw bɛ duguli kɔnɔ kana sɔn ka mɔgɔw ta ni mɔgɔ min tɛ mɔgɔ kelen kan'u ta kulɔ don i ka live kɔnɔ u kana mɔgɔw dɔgɔya yɛrɛ dama kelen a t'o ye n'i ko i bɛ maramba fɛ ali ko tɛ wa min tɛ ka bɛn duguli faniw ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna alu bɛ ka maramba défense kɛ ne ni ye maramba kanu e ni ye maramba kanu sisan bɛɛ kɛra balima ye mais ni mɔgɔ nana k'a bɛ maramba d'e ma b'a dɔn alu bɛ ka maramba ko a bɛ avantage min na bɛɛ b'a dɔn mais n'i nana sisan k'i b'o kɛlɛ kɔgɔ di mɔgɔw ma sisan o man ɲi n'an bɔra ɲɔgɔn kan an yɛrɛ dama kan wa kɛlɛ ma a bɛ n'a jɛkulu a b'a nagasi yɛrɛ dama kɛlɛ a man ɲi an ka numéro yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ ale yɛrɛ ta kɛlɛkun yɛrɛ dɔn hakili t'a la numéro yɛrɛ ka na i ka jelimuso avancer e bɛ ka na o kɛlɛ k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛ foyi kalama i tɛ mɔgɔw i t'i sigi ka mɔgɔw lajɛ wa yɛrɛ dama kɛlɛ min don numéro ye ne b'a fɔ bi ne b'a fɔ sini e de bɛ k'a kɛ n'i bɛ min kɛ i k'a kɛ i bɛ k'a kɛ aw kan mɛn ne bɛna jigin ne bɛna taa baara yɔrɔ merci beaucoup c'est bien 4 heures ne bɛ fɛ ka jigin quoi kɔrɔ i bɛ sabali dɔɔni voilà merci i ye kuma min fɔ n t'a dɔn heure min wuli kɔnɔ e man ka taa ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka yɛlɛ ka taa dɔgɔyali ni fɛnw kɛ quoi i ka live kɔnɔ quoi numéro 1 o yɛrɛ tɛ jogo ɲɔgɔn a ɲɛnama yɛrɛ mɔgɔ bɛ k'a bɛ maramba fɛ yɛrɛ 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 o ti i ta abonné la tuuti jogo de k'i yɛrɛ kɛ maramba fan ye quoi i m'a faamu a bɛ n'a fɔ dɔ k'a kɛ ko i n'a fɔ ale ye bigini fan ye ka donc k'a profiter sisan mɔgɔ marambaga mɔgɔw bɛna yɛlɛ a ka live kɔnɔ ka bigini dénigrer tuguni quoi ça se fait pas donc mon frère le milieu que tu es en train de mener là i bɛ ka lutte min mener là il faut i ye comporter réseau sanfɛ ni marambaya de marambaga mɔgɔ bɛ yen o y'i ka mɔgɔ de ye quoi i m'a faamuya e man k'i attaquer duguli kɔnɔ mɔgɔw la quoi et puis i man ka occasion di mɔgɔ wɛrɛ ma o ka yɛlɛ ka taa duguli mɔgɔ dɔgɔya i ka live panel fana sanfɛ quoi donc kuma yɔrɔ tɛ yen bɛɛ bɛ k'i yandeske bɛɛ b'i dɔn donc o dɔrɔn de bɛ m'o dɔn lutte in kɔnɔna la parce que c'est quelqu'un qui me reste ça veut dire que n ka ko de diyar'i ye donc n ka lutte taabolo fana diyar'i ye parce que ne bɛ lutte kɛ tiɲɛ de kan quoi donc i bɛ ko min kɔnɔ bɔ a kɔnɔ quoi muso ninnu filɛ n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ fana muso ninnu filɛ u ka whatsapp kɔnɔna ye k'a to yen quoi. mais chef de cartel cɛ ni courant tigɛra réseau bɛ sɔn ka bege de quoi i ma. Mais c'est notre je veux dire que tu n'arrives pas à t'exprimer parce que chef de cartel
Ouais, il va donner un réseau de banane, quoi. Ouais, avec la forme. Et alors, il y a question de pour qui sont les quoi. Mais, il y a une question qui est quoi. Parce que ma hora mfa wale ngoko tu sais qu'à répondre c'est la question de Fatmata tata le mono bon pour moi je comprends pas en fait oroni aucun a expliqué gagna na sura be aga demande ga ila ko expliquer sinon mo famune voilà neramna ouais Jangan bilang aku ya. Cari ya connection ya. Zotia non pas. Et puis ça on va finir loin. Ouais, c'est comme ça non. Il faut comprendre. Donc comme l'essentiel kira ka ba anye fen chama fo bon numéro 1 on me conseille mun di ma dro. Yɛlɛma quoi i ka luti kɛ tiɲɛ kan quoi i bɛ maramba ko de la i b'i comporter ni marambaya de n'i bɛ bigini ko de la i b'i comporter ni bɛɛ k'i dɔn quoi i m'a faamuya tabarajɛ tɛ fali taamasiyɛn quoi donc sira fila tagamabagaw laban kɔni o ye bobara fara de i m'a faamuya anw filɛ nin ka cɛ tan fila t'anw na anw ye maliko an bɛ maliko de la yan ni kɛlɛ wulila kɛlɛ kɔnɔ donc moi je suis comme ça donc conseil min bɛ n bolo ka d'i ma kɔni i n'a fɔ n ye mun f'i ye sisan i yɛrɛ ko non ko ne etate Fatmata kono ko Fatmata tate kono bon moi je comprends pas ça je sais pas et depuis toi Afrique je sais pas et puis veserni kulewen je sais pas ndare bi dollar de chama ou be bon viena tuule ke ima fama olu dumbia o bega maramba demede e dungo ke maramba kan ba de mo mo maramba deme ka plus na ka page poster e nyata na olu che ça c'est compliqué ça hein? C'est compliqué donc ce que les gens sont en train de te dire là donc il faut pas que nous soro donc à partir de maintenant là ce soir là moi je vais commencer à voir mini ka compte jatemine donc ni il na kunde maramba kelele réseau sans faire ni enquête poussera ka tanya fait amo fana fo nyoko nyana quoi donc yani nga doko kono folo je te parlais manifeste mais ma dans le jonjon dia quoi tu n'as pas donné une preuve ou même une réponse concrète donc ce que je vais te dire seulement sans rentrer dans les détails. Arrête, c'est tout. Voilà. Donc, la manière que l'on fait, vraiment, avec gâteau, maintenant, là, vous tirez, parce que, courant, et puis, la batterie déchargera. Donc, on boit ça, on a la goudron, on a la blanche, on a la sans finir, on a essayé de faire la vous, baga,